An balimaw an ka foli b'aw ye n balimakɛ I tɔgɔ ani mun de y'i se États-Unis yan. An cɛ ani baraji ne tɔgɔ ye Musa Hubert Wologɛ ne bɛ baara kɛ denmisɛnninw kɔnkɔrɔba la k'u dɛmɛ u ka cakɛda dayɛlɛli la n'u ka cakɛda taabolo ɲumanw a n'a fɛɛrɛ ɲumanw. Yali kɔnɔna la aw ka kalan sen fɛ I ye mun de kalan I ye dɔnniya kura minnu fana kalan I bɛna taa lawaleya cogo di Mali kɔnɔ. Ayiwa ne nana programme yali de la o ye programme ye mun bɛ jeune leaderw dɛmɛ walasa u ka se ka dɔ fara u ka dɔnniya kan n'u ka taabolo la donc n nana yan ka na kalan kɛ a bɛ fɔ min ma ko business and leadership business pour cakɛda dayɛlɛ ɲuman a n'a boli ɲuman a n'a fɛɛrɛ ɲuman walasa ka se ka taɲɛ donc n ye kalan minnu sɔrɔ olu la o y'an dɛmɛ kosɛbɛ ka faamuyali caman sɔrɔ cakɛda taabolo ɲumanw na seginnen kɔfɛ min b'an kɔnɔ o ye ka taa lajɛ an bɛ se ka taa denmisɛnnin caman dɛmɛ cogoya min na u ka se k'u ka cakɛdaw dayɛlɛ u ka se k'u boli ka ɲɛ wa u ka se ka fɛn sɔrɔ a la minnu fana b'a fɛ ka investissement kɛ u ka se ka nafa sɔrɔ u ka investissement la u ka cakɛdaw ka se ka ɲɛ u bolo u ka se ka u ka baaraw lawaleya. Aw ye gɛlɛya sɔrɔ nin lakananin kɔnɔna la wa? Bon nin lakananin in kɔnɔ an tun bɛ gɛlɛya caman sɔrɔ fɔlɔ mais programme in na an ye faamuyali sɔrɔ kun jumɛn la an tun bɛ gɛlɛya caman sɔrɔ an ka programme kɔni a nɔgɔyara kosɛbɛ an bolo fɛn caman tun bɛ yen an tun tɛ faamuyali sɔrɔ la barisa I b'a sɔrɔ an donna a la an y'a kalan an sen fɛ mais sisan u ye baarakɛminɛn caman d'an ma ani fɛɛrɛ caman yira la walasa k'an ka ko in nɔgɔya an bolo. Yani ka bɔ kuma la a dakurunya telima na I bɛ welekan jumɛn lase Amérique ani Mali jamana ɲɛmɔgɔw ma ka ɲɛsin yali yɛrɛ ma? Ka ɲɛsin yali ma an bolo yali ye programme ɲɛnɛmanba de ye denmisɛnnin caman minnu bɛ anglais mɛn u kan k'u jija u ka postuler ni programme ɲɔgɔnna dɔw la a b'u dɛmɛ kosɛbɛ ka faamuyali sɔrɔ diɲɛ taabolo ɲumanw na ka fɛɛrɛ caman sɔrɔ k'a lajɛ hakilina minnu bɛ yen ani baara taabolo ɲuman minnu bɛ yen an bɛ se k'olu ta cogoya min na ka taa n'a ye an ka jamanaw kan k'u bila sen na n'i bɛ na fana I fana bɛ na ni dɔ de ye I fana b'o partager ni olu ye u fana bɛ faamuyali caman sɔrɔ donc ni jamana fila ye n bolo an bɛ se ka baara kɛ ni ɲɔgɔn ye walasa an bɛɛ ka se ka nafalan sɔrɔ a la. Balimamuso an ka foli b'i ye I tɔgɔ ani mun de y'i se Amérique yan? N tɔgɔ Aïcha Goumane n nana 2023 Mandela Washington Fellowship la. I nalen yan aw ye mun de kalan ani I ye dɔnniya kura minnu sɔrɔ I bɛna taa lawaleya cogo di? An ye leadership de kalan ne donna leadership civic engagement de la donc Mali la ne bɛ éducation hukumu de kɔnɔ ni communication fana kɔnɔ. An ye fɛn caman min kalan an y'an ka 5 strengths kalan bamanankan ka gɛlɛn dɔɔni donc o b'a permettre k'a to I ni mɔgɔw bɛ baara kɛ cogoya min na I bɛ se ka implanter cogoya min na et puis min bɛ e yɛrɛ ka baara nɔgɔya I bolo I b'i comporter ni mɔgɔw ye cogoya min na donc projet caman fana b'an kunkolo la a y'an permettre fana ka se ka an ka projet structurer I b'a daminɛ cogoya jumɛn na partenaire minnu I mago bɛ se partenaire minnu ni minnu ma donc a y'an permettre an ye connexion caman sɔrɔ ani mɔgɔ caman donna ɲɔgɔn na ani minnu bɛ se ka collaborer. Musow an b'a dɔn gɛlɛya camanba de b'u kan bi Mali kɔnɔna la lakanabaliya b'a la ni e seginna ka taga ni nin dɔnniya ninnu e bɛna taa ninnu lawaleya cogo di ka yɛlɛma don u ka ko ɲɛnamaya la? O ye fɛn jɛlenba de ye musow ka gɛlɛya ni ne seginna ne ka baara yɛrɛ fanba bɛ n b'a essayer toujours que ka musow inclure a la kosɛbɛ kosɛbɛ parce que ni musow ye dɔnniya caman sɔrɔ a b'a to jamana bɛ bɔ nɔgɔ la. Ne ka fɛn projet de ka taa ka centre dɔ sigi Mali la centre de help je sais pas comment je vais dire ça voilà centre min bɛ se ka dɛmɛ kɛ pour que ka se ka support kɛ éducation ni jeunes ni enfants ka hukumu kɔnɔna la Mali la donc a b'a permettre denmisɛnnin minnu bɛ yen nɔ u bɛ se ka fɛn caman kalan min bɛ se ka nafa las'u ma u ka diɲɛlatigɛ yɛrɛ kɔnɔ ka se ka jamana dɛmɛ parce que école la filière caman bɛ kɛ I bɛ taa sɔrɔ n'u kɔrɔbayara u t'a dɔn u bɛ se ka min kɛ et puis o filière ninnu tɛ se ka nafaba ɲɛ u ka diɲɛlatigɛ la kuma dɔw la donc centre bɛna dɛmɛ lase denmisɛnninw ma ani jeunes.